Assalamu alaikum. Alhamdulillah rabbil alamin. An bɛ Ala fo k'Ala barikada. Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan n bɛ foli bila ka se bɛɛ lajɛlen ma. Maa minnu sɔgɔlen b'an na 5 sur 5 an bɛ foli bila ka se bɛɛ ma nin waati in kɔnɔ. Ka sabu kɛ ko n'u cogoya ani waati ni a tacogoya. Donc ka yira kanubaw la ka fɔ an bɛ Ala fo kosɛbɛ k'Ala barikada. Ɲɛnɛmaya kɔnɔna na ni Ala ye ɲɛnɛmaya di ma dɔrɔn i kan ka Ala fo ka sɔrɔ foyi tɛ. Donc nin waati kɔnɔ an bɛ tasi bila kɛ ka kɛ an ka fure bɛɛ lajɛlen ma. Maa minnu tanyara an bɛ Ala deli Ala ka yafa k'u ma. N'an bɔra yen an bɛ boli ka don Segu jamana kɔnɔ. Ayiwa belebele dɔ fɛnɛ tun bɛ Segu jamana kɔnɔ a ye gɛrɛgɛrɛ dɔ sɔrɔ bi. I b'a fɔ n b'a dɔn maa caman ye kunnafoni sɔrɔ ka ban. Segu dɔnnibaaba dɔ donc karamɔgɔ kun don a binna ataki kɔnɔna na bi. Donc Ala ye a ka kalifaw minɛ a la ka sanga ne bi ye. Donc an bɛ tasi bila kɛ ka se a n'a somɔgɔw a n'a ɲumanna bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ a la, Ala ka a dayɔrɔ nɛɛma, Ala ka yafa kɛ a ma. N'an bɔra yen an bɛ foli di lamɛnbagaw ma. Aw minnu bɛ ka lamɛnli kɛ n'aw sigilen bɛ ka an kɔnɔ nin baara in kama. An y'a yira aw la k'a fɔ Bintu Den a bɛ tɔngɔnɔ baara a kunfɔlɔ kɛra, kunfɔlɔ bɛɛ lajɛlen ta kɛra kunfɔlɔ la. Kun filanan min bɛna kɛ parce que n y'a fɔ n ko baara in bɛ kɛ siɲɛ fila de. Maa kelen ta bɛ kɛ siɲɛ fila. Kunfɔlɔ foyi tɛ fɔ mɔgɔ ɲɛna, a bɛ lajɛ ni maaw ka baaraw bɛ se ka ɲɛ walima min ta tɛ ɲɛ o bɛ fɔ. Mais Ala barika la a ka ca Ala fɛ bɛɛ lajɛlen ka kunfɔlɔ baara Ala ye o sabati. Kun filanan baara ni Ala ma baasi kɛ n'o bɛna daminɛ peut-être samedi ou bien dimanche n bɛ bɛɛ lajɛlen wele k'a fɔ walima n bɛ video kɛ k'a yira aw la k'a fɔ ko min bɛ yen nɔ n b'a yira aw la ni Ala kira sɔnna a ma. N bɛ video kɛ k'a yira aw la k'a fɔ aw ɲɛna ayiwa baara bɛna daminɛ Bintu Den yɛrɛ bɛ a dana tigɛ kɛnɛ kɔnɔ diɲɛ bɛɛ bɛ a lamɛn. K'a yira aw la k'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamin n bɛ video min kan su in na. N yɛrɛ ka video kɛlen tɛ, n yɛrɛ ka a fɔ n bɛna video kɛ aw ye o tɛ. Nka bamananw ko ten bonya bɛ mande bonyamasegin bɛ mande. Ni ne maa jɛra tiɲɛ kan n'a tigi ye tiɲɛ dɔ baara k'a d'i ma n'a tigi ye tiɲɛ baara k'a f'i ɲɛna i b'i da a la. Sabula ɲɛnamaya ye o de. Surtout maa min b'a ta k'a d'i ma Ala kama i b'i da a la ka sabu kɛ a b'a d'i ma Ala kama. A ma foyi ɲini, a ma f'i k'a kɛ fɛn fɛnɛ kama. Donc an bɛna an balimakɛ wele kɛnɛ kɔnɔna na sisan. Maa caman t'a dɔn ko ale don nka n bɛna ta kɛnɛ kɔnɔ. Maaw ka bɔ a kalama k'a fɔ jɔn de don. A tigi bɛna mun de kɛ, mun de bɛna fɔ aw ni ne an bɛ jɛ an bɛna lamɛnli kɛ. Ni Ala kira sɔnna ma an bɛna lamɛnli kɛ. A ye video partager. Assalamu alaikum. Allo, allo. Asila somɔgɔw. Baasi foyi tɛ alhamdulillah. Denbaya. Alhamdulillah mana tan ka barika. Alewa alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah. An b'i yɛrɛ fo kɛnɛ kɔnɔ i ni tile fila. Kɛra fama ye dɔɔni. Ayiwa baasi tɛ yen. Inshallah. An bɛ kɛnɛ kɔnɔ lamɛnbagaw tulo sɔgɔlen b'i la u bɛ ka i lamɛn nin waati in na. Inshallah. Komi an ye tasi bila kɛ ka se Mali belebele dɔ ma ni Ala y'a ka kalifa minɛ a la bi n t'a dɔn n'i b'a kalama. Kosɛbɛ n y'a kibaru sɔrɔ sisan a ye dɔ yɛrɛ kɛ mugadamu ye ko sanni na. N bɔra kalama. Jumajan tɛmɛnen n'o yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn kalama kosɛbɛ. Allahu akibaru an bɛ dugawu kɛ Ala k'a dayɔrɔ nɛɛma. Jalil Abdul Jalil Haidara Mansour. Inshallah an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ n'a alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen na. Amin. Ala k'a nɔgɔya. Amina ya rabbi. Amina Ala k'a nɔgɔya. Ala ka Amin. Ala ka dugawu minɛ. Amin Allahu ya rabbi. Ayiwa an bɛ kɛnɛ min kɔnɔ su in na n b'a dɔn kuma caman b'i yɛrɛ bolo k'a fɔ parce que laɲini bɔra i yɛrɛ la. Kosɛbɛ. N bɛ fɛ i ka dakuruɲɛ damadɔ fɔ hali n'a ma kɛ maa caman ye an bɛ se k'a da maa 15 maa 20 bɔɲɔgɔn ko. Kosɛbɛ. I bɛna fɛn min kɛ fɛn min bɛna di yan'a ka fɔ fɔlɔ. Kosɛbɛ. Donc komi Ala kama baara don maa o maa bɛ se ka fɛn dilan ka nafolomafɛn ta ka d'i ma Ala kama i ti dan t'a la quoi. Kosɛbɛ. Donc ka dan
kɛmɛ fɛnw yɛrɛ labɛnna de t'a sɔrɔ ne yɛrɛ n bɛ ka min labɛn sisan ale bɛ labɛn a fɛn yɛrɛ a ji yɛrɛ bɛna kɛ mawuli wurudi de don a bɛ labɛn ni mawuli wurudi ye mawuli wurudi yɛrɛ den kelen sisan a piri ka gɛlɛn dɔɔnin f'i bɛ taa a karitɔn de ta ka na ale nɛsi bɛ na ko ni o ji de ye sisan olu de kama an bɛ musaka ni a tɛ kɛ wariko kama dɛmɛ de don ala kama kow de don ni ko i b'a kɛ a wari yɛrɛ la a sɔrɔ waati ka gɛlɛn mɔgɔw bolo kosɛbɛ n ko ninnu kɛ tentɔ Allah ayiwa n bɛ fɛ k'a dɔn i bɛ fɛ ka mun de di mɔgɔw ma i bɛ se ka a walawala an ye dɔɔnin wa fɛn jumɛn de don ani i ye cadeau min fɛnɛ d'a kan parce que n bɛ fɛ i ka da don a la dɔɔnin kosɛbɛ kosɛbɛ n ye safinɛ min ko i ye y'a f'i ye safinɛ ye gindo ba ye moriw b'a dɔn ni da don a la mori minnu bɛ a kalama kosɛbɛ parce que dɔnni min don a dogolen don dɔɔnin u b'a fɔ dɔnni ma ko jafakun yakun o gindo fana don kɛ a bɛ n'i ye fɛn jateminɛ a bɛna sigi arifu 12 don a bɛ bɔ arifu 12 kɔnɔ o san yɛrɛ ye kalo 12 ye buruju ye buruju so 12 ye o gindo bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ solatu nariya gindo bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ n'i y'o fɔ dɔnnibaw b'o dɔn wa duudu gindo bɛna a yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ ismul azamu duudu bɛ yen olu ye gindo ba ye u bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ n'o ye kayikoshin nuhashin yamushin kalushin nushin suratu sharaha alamna sharaha iye alamna sharaha muru b'a dɔn kosɛbɛ e karamɔgɔ ne yɛrɛ alamna sharaha n ko ye nafolo bonda ye karamɔgɔ kabako bɛ nin safinɛ in na dɛ o fɛnɛ b'a la wa min ka na i ma ko ye gindobaw de b'a kɔnɔ ni dɔnnibaw yɛrɛ tɛ a bɔ dɔnnibaw mana mɛn o farigasi bɛ cɛ Allahu akibar n'i ko i bɛna don suratu yusufu kɔnɔ falamma ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha basharan inna hadha illa malakun karim Allahu akbar bɛna sɔrɔ a kɔnɔ gindo caman b'a kɔnɔ ka na suratu zariya suratu zariya a gindo b'a kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ kuranɛ aya ba dɔ bɛ yen bɛɛ t'a dɔn mɛ komi dɔw b'a kalama tɔsilamu n'u b'a fɔ a dɔnni ma tɔsilamu shahsham n bɛ tɔsilamu shahsham dɔn kosɛbɛ kosɛbɛ an ka cɛba dɔ bɛ n'o yɛrɛ ka kalanden ye an bɔra ale ka kuma na sisan Ibrahim Ɲasi ale ka ismu la'azam don kosɛbɛ kosɛbɛ ale gindoba dɔ bɛ kuranɛ ale ni kuranɛ aya dɔ bɛ taama o gindoba bɛ a kɔnɔ kosɛbɛ yaati rizqaha ragadan min kulli makan ka taa aya tɔ la o gindo caman b'a kɔnɔ Allahu akibar wa ne garisigɛ so ani kuranɛ dayɛlɛli so asmaul husna ala tɔgɔ 99 a n'o bɛ taama ɲɔgɔn fɛ gindo caman b'a kɔnɔ da tɛ se ka maga a bɛɛ la Allahu akibar o garisigɛ ko kɔni n'a kɔni n'i donna nin baara kɔnɔ i yɛrɛ bɛna dɔn ko garisigɛ bɛ sɔrɔ n'a tɛ sɔrɔ e yɛrɛ bɛ bɔ o kalama Allahu akibar e yɛrɛ bɛ bɔ o kalama an tɛ kuma kan ka wasa an tɛ sɔn taabolo la an ka taabolo la ka kuma dɔw fɔ an tɛ taa o ayiwa n b'a dɔn aw tɛ commentaire kɛ aw tɛ a duman fɔ mɔgɔ ɲɛna nka fɛn ye min ye aw dan ye o de fɔli ye kosɛbɛ mɛ wulada na i y'a yira n na k'a fɔ ni ala kama baara tɛ ko aw bɛ nin baara in kɛ fo 70,000 ni safinɛ den kelen dili maa kelen ma wala mɛ ala kama baara la anw bɛ a di ala kama i ko fɛnɛ ko cadeau dɔ fɛnɛ b'i bolo ka da safinɛ in kan min ni safinɛ in tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la o ye mun cadeau fɛnɛ ye min bɛna da safinɛ in kan ka di maa kelen ma o de ye n delila ka baga min fɔ n ko baga in yɛrɛ fana bɛ di an b'a di mɔgɔw ma 70,000
aha baga in fana be di wa bi wolon vlade baga in yɛrɛ gindo ba dɔ a sigilen no dɔgɔkun tile 7 kan aha baga in yɛrɛ n'i y'a sɔrɔ i b'a kɛ kunkolo 7 de en tant que baga in y'a siri i cɛ la nafa belebele ye min ye siri yɛrɛ kɔni siri o siri n'o bɛ e kan sa ala bɛ sɔn o bɛɛ lajɛlen bɛ tiɲɛ a sirilen en tant que a b'e la kɔni siri t'i minɛ mɔgɔ mɔgɔ mana f'a b'i siri a t'i minɛ tuma dɔw la laadaw la i n'a fɔ mɔgɔw yɛrɛ b'o faamu n'i bɛ olu kɛ i b'a bɔ i la k'a bila walima n'i b'i da ka sunɔgɔ i b'i yɛrɛ b'i ka lahalayaw dɔn minnu yɔrɔ waati min na saniya tɛ yen n'i b'i da dɔrɔn i k'a bɔ ka bila voilà kosɛbɛ o de ka ɲi a la kosɛbɛ pour que nɔgɔ kana sɔrɔ kosɛbɛ tuma dɔw la n'i y'o kɛ n b'a a bɛ ɲɛfɔ ye cogo min ni tuma dɔw la mɔgɔw dalen baarajugukɛlaw b'u ka baarajugu kɛ hali dalen n'o y'i sɔrɔ en tant que wulila i ye baga in siri kɛra ala bɛ sɔn a bɛɛ lajɛlen b'i langari Allahu akibaru m'a f'i ye tuma dɔ la an tɛ sɔn ka baga in di mɔgɔw ma a nɛɛsi sira bɛ an b'o de di mɔgɔ ma parce que n'i y'ale di mɔgɔ ma i ka k'i ka muru tun fɛn ma ka caya n'i y'ale di mɔgɔ ma n'i y'a di mɔgɔ ma en tant que ale mago tɛ jɔ siritigɛ la n'a ka caya bilen dɛ a tigi mago tɛ jɔ siritigɛ la walima ka garisɛgɛ jɛ a tigi mago tɛna jɔ olu la parce que ne siri ni juguya bɛ lakari ka bɔ mɔgɔ la dɔrɔn garisɛgɛ tɛ jɔ siga t'a la Allahu akibaru ale baga in ka bon kosɛbɛ barahutu sira dɔ don Allahu akibaru gindobaw ani barahutu gindoba dɔw ni barahutu gindo faralen don ɲɔgɔn ka baga in na kosɛbɛ Allahu akibaru an man teli ka baga in kɔni di mɔgɔw ma n y'a f'i ye komi n y'a fɔ n b'a kɛ ala kama mɔgɔ minnu bɛna tɔgɔ sɛbɛn nin na n'u y'a b'a kɛ ka di alahu yɛrɛ kama u ka dugawu kɛ n ye inshallah baara kɔnɔ ala ka mustajabu di amina ya rabbi Allah nafa ka bon vraiment diyara n ye kosɛbɛ karamɔgɔ Allah dakuruɲɛ laban jumɛn b'i bolo ka da kuma kan ne dugawu kɛ dɔrɔn Allahumma na maa minnu garijɛgɛ don a la ala k'a k'u mago ɲɛ n'a ye amina ya rabbi ni ala k'an n'aw yɛrɛ dɛmɛ a bɛ ala kama baara min na ala k'an n'aw yɛrɛ dɛmɛ ami vraiment diyara n ye i sila ala k'a n'i sara amin Allah ya rabbi ala k'a n'i sara ala kana ta yɔrɔ langoloya kosɛbɛ ala k'a falen miliyari caman na i sila amina ya rabbi ayiwa ni waati na an bɛ karamɔgɔ Sila fo i b'a fɔ aw yɛrɛ aw bɛɛ lajɛlen aw bɔra ka video lamɛn aw bɔra k'a lamɛn donc Sila a ye n wele bi a ko baro kabako fɛn dɔ bɛ n bolo n bɛ fɛ k'a di mɔgɔw ma i ka bulonba mɔgɔw ka fɛn dɔ yira diɲɛlatigɛ la mɔgɔw la k'a fɔ dalu ti ban ni maa bɛ balo la i bɛ dalu ɲini i b'a ɲini fo ka taa se i ka ko banni ma fɛn dɔ bɛ n bolo n bɛ fɛ ka a preuve yira i la ne ko n ko baasi tɛ ala kama baara safinɛ maaw bɛna safinɛ in sɔrɔ safinɛ in kuma bɛna caya nka n b'a yira kanubaw la k'a fɔ safinɛ in a bɛna kuma bɔ ani baga in bɛɛ lajɛlen bɛna kuma bɔ 15,000 75,000 francs ni ala ye maa minnu garisɛgɛ don a la nka maa 15 maa 20 ɲɔgɔn na an bɛna o de ta a la parce que a y'a fɔ ɲɛna ka gɛlɛya a tɛ se ka di bɛɛ ma parce que a baara ma nɔgɔn tiɲɛna aw yɛrɛ bɔra ka a lamɛn dalu kelen dɔrɔn bɛ a la min bɛ se ka hadamaden mago dilan parce que ne bɛ karamɔgɔ dɔn a ye diɲɛ sɔrɔ bi ni ala mina sira dɔrɔn de ne b'o karamɔgɔ dɔn mɛ o t'u kɔnɔjɛya k'a kɛ k'a d'i ma ala kama mɛ Sila ye nin bɛɛ détail jan bi k'a fɔ ale ye min fɔ a bɛna o kelen de baara ka di yan ala kama donc n bɛ dugawu kɛ ala ka mɔgɔw garisɛgɛ don a la minnu n'a ka kan parce que nin baara ninnu a tɛ sɔrɔ ka caya ne m'a deli a fɛ dɛ n m'a ɲini fɛnɛ mais a ye kanu ni a ye ne ma y'i kanu ni fɛn ye a minɛ n'i bolo fila ye i ka hɛrɛ b'a bolo donc o kama tɔgɔ sɛbɛn an b'a daminɛ 79 79 80 22 79 79 80 22 walima 73 81 90 58 Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan n bɛ karamɔgɔ Sila fo ala k'a n'a sara ni ne kun ye dakuruɲɛ fila ye k'o fɔ aw ɲɛna aw salamu alaikum aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ merci